dugutigi ye koko kuncɛma su dugu tila fɛ bɔkun wɛrɛna ye a la min ni dugu kunkanko kuma tɛ kelen ye nɛgɛ kaɲɛ 20 sanga 30 bɛ a kan Mali jamana kɔnɔ no waati na kaw fo ka waliɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan amunu sigi mɛ ka ɲɛmada Sherifa TV jakanso ma ka yirala kaw fɔ bɔnga kunnafoni waati o de sele ye nin ye degu ni gɛlɛya min kun bɛ sɔrɔ Burkina ka denw fɛ minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ faso Mali ma ka sanga ni o makoɲa papier sɔrɔli ye min bɛ tali kɛ o ka bugunatigɛ papier fa ka se o ka duguta papier mɔ o degu o bilala dɔfɔ kɔnɔ bawo ka to ya ka ci samafɛ a ka gilanbile o kɔni o na to tarko bolo hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o bɛ se ka to faso Mali kɔnɔ k'o ka makoɲa papier sɔrɔ ya ka sɔrɔ a ma kɛ ni degu ni gɛlɛya ye hukumu kɔnɔna na Burkina Faso o ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ a ye a baaraw forobanu dɔɔni kɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon juin kalo tile galisanba 2026 ye a ka daga yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonilaw cɔlɔ so min bɛ a dagayɔrɔ la o kɔnɔna na baara min ni a sɛbɛkɔrɔ denbaya la bawo Burkina Faso jamana minisiri min kabalo bɛ taa ka ɲɛsin lakana ma o kun bɛ kɛnɛ kan fa ka se Mali jamana minisiri ma min fana kabalo bɛ taa ka ɲɛsin lakana Yakuba Ali ma Sadio Siribe ani Sama Traoré olu y'a sira Sherifa TV tɔgɔ la ni ye tari ye ka ɲɛsin AES jamanaw ma k'a fɔ tɔɔrɔ min kun bɛ sɛbɛn sɔrɔ la ni o ye carte d'identité nationale ani fo ka taa se passeport ma o gɛlɛyaw banna ko sabula jamana saba in o ɲɛma wulila k'u jɔ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya o papier ninnu sɔrɔli la cogo min na o de lawaleyara Burkina ambassadeur Jabala la min kɔnɔna na Burkina jamanadenw caman yera a kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ nin bɛna caman bɔ degun na i n'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ k'u ka voyage ka ca kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye ka lafiya ɲɛsin o ma. Mission consulaire nana ne nga passeport sɔrɔ bi donc en tout cas n content no comme on dit donc an bɛ président saba ninnu fo parce que passeport n'a kɔnɔ ko AES de b'a kɔnɔ donc ne ye Nigérien ne ye Burkinabé ne ye Malien donc ne bɛ se ka taa Niger n bɛ se ka taa Burkina n bɛ to Mali la fana n bɛ n ka so. Ni sɛbɛn minnu lancement kɛra Burkina ambassade Jabala la a kun tɛ fɛn wɛrɛ min b'a to lafiya bɛ se ka sɔrɔ to min na sɛbɛn ninnu sɔrɔli la sabula kunu walasa sɛbɛn ninnu kun ka sɔrɔ waati jan kun don n'a kun bɛ daminɛ kalo 3 ka taa fo kalo 6 ɲɔgɔnna la nga baara kura min filɛ ka bila sen kan AES jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu ka wulikajɔ kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka papier ninnu sɔrɔli ka bɛn a mɛnnenba dɔgɔkun kelen dɔrɔn na ko hakilina in kun tɛ fɛn wɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na sɛbɛn in sɔrɔli la a bɛ jamana saba de kɔfɔ Mali Burkina Niger. A bɛ voyage ne yɛrɛ ye mɔgɔ min ne bɛ voyage caman donc ni papier bɛ ne bolo n bɛ se ka taa dugu saba in na tant que ni papier bɛ ne bolo ne tɛ jɔrɔ. Burkina ambassade Jabala a fara iko dakɔnɔɲi sabula sɛbɛn ninnu bɔko fɔlɔ ninnu na maa caman garijɛgɛ donna la mina u y'u ka nisɔndiya jira o la u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ foli tanu kɛ k'a ɲɛsin AES jamana ɲɛma saba ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni u ka hakilina tɛ fɛn wɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko nin sɛbɛn ninnu sɔrɔli k'a bɛ kɛ sababu ye olu ma ka lafiya caman di u ma ko sabula sɛbɛn ninnu i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya passeport a délai de validité o ye fo san 5 de ye. San 5 ne bɛ se ka voyage caman kɛ et puis ni délai fana sera ambassade bɛna commencer k'a di anw ma tuguni donc an tɛ taa fo Burkina tuguni an bɛ yan donc a bɛɛ kɛra dugu kelen sisan. An bolo donna k'a fɔ nin kɛnɛ in kan maaba caman kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ministre de la sécurité de la protection civile o kun bɛ kɛnɛ kan ka fara faama caman kan ani Burkinabéw ka ministre de la sécurité fo ka taa se Burkina ambassadeur ma nin kɛra tari ye Burkina denw bɛɛ lajɛlen ye ani AES denw bɛɛ lajɛlen ye nin baara kun fɔlɔ ye ni o daminɛ Mali la Burkina ambassade kɔnɔna na nin baara kelen bɛna lawaleya AES jamana tɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani Niger. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛ kɛwale dɔ bi min jɔra ka bɔ kosɛbɛ sɔrɔ yiriwali baaraw la bawo n'i ye maaw sigi 100 Mali jamana kɔnɔ maa 80 bɛ minnu ka wulikajɔ bɛ bɛn sɛnɛ a yakubali ma maa dama sɛnɛ kɛli ma n'an ma ɲa k'a fɔ an bɛ don min i n'a fɔ bi o sɛnɛ degun ni gɛlɛyaw b'a la ka o sɔrɔ ka sanga ni waati yɛlɛma ani a kɔlɔlɔw ye yɛlɛmaw caman b'a la ka don sɛnɛ bunakun kan walasa cogo min na sɛnɛ tɔnɔ ka se ka bɔ
a kɛbaaw fɛ ni o dɔw b'a la ka kɛ ka sanga ni waati yɛrɛ ni a lara yɛrɛ fa ka se subahana mansiw sendo ni sɛnɛ kɛli la hokumu kɔnɔna na anw ka kunnafoni na Amadu Kamara ka fara n'hukumu kɔnɔ kan o wulila ka se Sanusi Buya Silama o min ye président de l'Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APCAM o ma ɲɛmaa ye walasa ka se ka baro kɛ ni a ye o kun kan min sɔrɔla o fɛ an ka jɛ ne ka o ɲɛmada. Ni kɛnɛ belebele fila journée paysanne bɔra an ka président dɔ de ka hakilina la n'o kun Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la ko don kelen ka ta président bɛ tilela fana tobi a ka mɔgɔw ka sɛnɛkɛlaw ka maaw wele u bɛ sigi u bɛ kuma sɛnɛkɛ la tile kelen yɛrɛ kun tɛ o y'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ye tile 3 kɛ ɲɔgɔn ye la ou bien tile 4 kɛ ɲɔgɔn ye la donc gɛlɛya minnu b'aw ka bɛna fɔ a ye a don a b'aw jaabi directement k'a yira min bɛ se ka jaabi directement o bɛ kɛ min tɛ se ka jaabi directement o bɛ kɛ baarako ye o de tun bɛ samiya lancé bon komi gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi aw bɛɛ b'a kalama jama fara ɲɔgɔn kan ni ko caman gɛlɛyara ko don mun ka ɲi mais a kɛbaliya man ka kɛ sababu ye ka sɛnɛ lajɔ bon a kɛli fana musaka fanba tun bɛ bɔ faso ka jigiɲɛ de kɔnɔ ni journée paysanne ni siagiri a tun bɛ bɔ faso ka jigiɲɛ kɔnɔ donc n'a kɛra a ka d'an ye mais n'a ma kɛ o man ka Mali bali k'a ka dun ka fa sɔrɔ fɛn min ye siagiri ye an b'u yan an ka siagiri kɛ i b'a fɔ ɲɛnajɛ mɔgɔ bɛ taa u ka baganw jira mɔgɔ bɛ t'u ka kɛwale dɔrɔn jira o ka ɲi dɛ mais degunba min bɛ Mali sɛnɛkɛla kan bi an b'a fɛ ka min préparer n'an y'o tɔgɔ da ko pré-siagiri degunba min bɛ Mali sɛnɛkɛla kan bi o y'a ka se ka wari yɛrɛ sɔrɔ samiya fɛ k'a ka baara kɛ ka wari sɔrɔ a bɛ fɔ min ma tubabukan na système légal dɔ kɔnɔ wari ta tɔw bɛ to ka wari ta banque la cogo min a fana ka se ka banques sɔrɔ minnu bɛ se ka juru don a la parce que a ka baara ye sɛnɛkɛ de ye garantie bɛɛ kɔnɔna la le gouvernement bɛ dɛmɛ caman de kɛ sɛnɛkɛlaw ye ni exonération b'o la subvention ko ni fɛn b'o la an k'o essayer k'o jateminɛ k'o bɛɛ de évaluer ka essayer k'a kɛ a ka kɛ i b'a fɔ fonds de garantie sugu dɔ banques la banques ka se ka nɔgɔya k'an ye an ka bɔ ɲinan la mais i bɛ taa juru ta i b'i ka baara kɛ donc an b'o de préparation na an sera banquiers ma an b'a fɛ an n'olu ka sigi an ka kuma mais gouvernement yɛrɛ ka kɛ seereya an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko foyi tɛ ɲa ni gouvernement ma da don a la privé anw ye privé banques ye privé mais i b'a sɔrɔ banquiers bɛ jɔrɔ banquiers ka teli ka wari juru dɔ jago an ka jateminɛ na de u ka teli ka wari juru dɔ jagokɛla la u ka teli ka wari juru dɔ sojɔla la u ka teli ka wari juru dɔ marchekɛla la mais ka wari juru dɔ sɛnɛkɛla la a ka gɛlɛ u bolo yali u ma an ka système de faamu wa ou bien o ma da an ka baara de la wa n ko donc n'an sigira ka kuma an bɛ se ka ɲɔgɔn hakili sigi olu jɔlen don min na olu b'a fɛ min ni min ka ɲini ka d'u ma pour u ka se ka wari juru don an na n'u y'o fɔ an ye an fana tɛ se ka min ni min sɔrɔ k'o f'u ɲɛna an fana hakilina ye jumɛn ye an ka juru taux man ka yɛlɛ ka se jagokɛla normal tɔw ka taux ma parce que n'o taux yɛlɛla o mana da suman kan aw journaliste yɛrɛ n'a fɔ tuguni ko balo gɛlɛyara ko fɛn bɛɛ gɛlɛyara donc o hukumu préparation min na n'an b'o la ni Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ n'an sera ka kɛ an b'a fɛ gouvernement yɛrɛ fana ka kɛ partenaire ba ye o pré-siagiri la parce que gouvernement bɛ dɛmɛ min kɛ a ka ca yɛrɛ de donc gouvernement bɛ se k'a fɔ bon banquiw aw mako nin min na an bɛ nin dɛmɛ min kɛ sɛnɛkɛlaw yala aw jɛra n'aw ka nin wari an k'a kɛ garantie ye nin yɔrɔ in na pour que banquiw ka juru don a la nɔgɔya la wa o la sɛnɛ bɛ kɛ activité i b'a fɔ commerciale ye sisan sɛnɛkɛla tɛ kɛ dɔrɔn dahirimɛ ɲinina ye mais a bɛ sɛnɛ dabɔ sɔrɔ yɛrɛ kama ni ko sɛnɛ a y'aw bila o kunna cikɛ dɔrɔn tɛ dɛ sɛnɛ bagan mara mɔni yiriforo nin bɛɛ de b'a la donc o pré-siagiri n'an y'o préparer an hakili b'a la n'o ɲana ko an ye jaabi sɔrɔ o la o de bɛna se ka siagiri kɛ ka ɲa parce que o la siagiri yɛrɛ bɛ dabɔ min yɛrɛ kama Mali fantan naani bɛɛ ka na n'a ka sɔnko ni dɔnko ye sɛnɛko la ni tɛsali tɛ ɲɔgɔn mɛ jɛman ka na kayikaw ka suma min b'u bolo ou bien n'u ka bagan mara min b'u bolo buresakaw ka bafiman ka na donc o de la i b'a dɔn Mali yɛrɛ diversité ye min ye sɛnɛ la mɔnikɛla jɛgɛ sugu min bɛ min bolo yiriforo minnu ɲalen bɛ min bolo suma min bɛ min bolo o de la siagiri kɔni ye fɛti de ye ka bɛɛ ka ɲuman fara ɲɔgɔn kan mais minnu yɛrɛ b'a kɛ n'u tɛ wari sɔrɔ ka se k'u ka baara kɛ u sago la n y'a dɔn n'i ye idée sɔrɔ k'a fɔ k'an ka se k'olu de dɛmɛ olu ka se k'o baara kɛ o de nafa ka bon n'o kɛra dɔrɔn an yɛrɛ kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ depuis mars kalo san 2026 o laban waati i b'a ye k'a fɔ Mali jamana i n'a fɔ diɲɛ jamana wɛrɛw caman
yɛlɛmaw dɔnna o ka taaju sɔngɔw buna kun kan esansi 175 gazoli 188 maa caman ka yeta la o yɛlɛma ninnu o jubaju a bɛ se ka sɔrɔ fɔ ɲɔgɔn fɛ min bɛ ye moɲa orion kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ma Iran jamana ani lamɛrikan jamana fa ka se Israel mɔ ɲininkali de b'a la ka kɛ o degu minnu filɛ moɲa orion kɔnɔ yala a bɛ se ka kɛ sababu ka essence walima gazoli a nali ka sumaya jamanaw kɔnɔna na wa ka fara o kan yɔlɔ a bɛ se ka kɛ sababu ka na ni degu ni gɛlɛya dɔw ye dugujɛba mɔgɔ ni ta maaya kɛcogoya ɲuman na fa ka se yɛlɛma bɛ se ka don taa ni segi olu sɔngɔ na wa olu ɲininkali jaabi an ka jɛ ko ɲamada an ka kunnafoniyaw ka ni baara ninnu kɔnɔna na ka sanga ni dɔɔni faralen ye taaju sɔngɔ kan essence litiri 175 gasoil 188 Mali jamana i n'a fɔ diɲɛ jamana wɛrɛw yɛlɛmaw kɛra taaju sɔngɔ na o kɔnɔna na ɲɛfɔli min bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma o de ye fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ye moɲa orion kɔnɔna na ka se lamɛrikɛ jamana Israel ani Iran ka fɔɲɔgɔnkɔw ma le 28 mars k'a fɔ ko prix bɛna yɛlɛ ni gasoil n'o bilala 940 la essence kala 875 ye donc a bɛ faamu kosɛbɛ parce que ni yɛrɛ nana an yɛrɛ dafɛ dugu la yan sisan k'a jateminɛ an bɛ taa dugu min yɛrɛ la an bɛ se ka daminɛ fɔlɔ n'o ye Senegali i bɛ taa ye k'a fɔ gasoil litiri ye 680 francs essence ye 920 francs donc o ka ca ni Mali ta ye Mali min bɛ taa ta olu ka yɔrɔw la n'i ye Côte d'Ivoire jateminɛ olu ta essence bɛ taa 820 à 875 francs donc ni Mali ta bɛ taa ɲɔgɔn na essence ko yɔrɔ la n'o bɔra ye gasoil bɛ taa 675 la donc c'est pour dire que pour que Mali ka taga ta ye ka na feere yan à peu près au même prix il faut que Mali gouvernement ka jɛn dɔ kɔ donc fɛn in kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛna kɛ mun ye o ye a bɛna pression budgétaire kɛ jamana kun ça veut dire que jamana bɛ na jɛn a ka sɔrɔta caman kɔ yɛlɛma minnu filɛ ka kɛ ka don taaju sɔngɔ na yalɔ a bɛ se ka kɛ sababu ka dɔ fara taa ni segi sɔngɔw kan wa a ka ja dala dumuni sɔngɔw kan wa an bɛna ye k'a fɔ ko transport aussi les sociétés de transport olu bɛna essayer ka dɔ fara u ka trajet wari kan n'o ye Bamako Sikaso Bamako Segu Bamako Kayi ninnu ye mais a ka kan ka kɛ u ka sigikafɔ kɔnɔ sigikafɔ min bɛ kɛ u ni ministère ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ jɛn ka décider ɲɔgɔn fɛ ni mun bɛ fara kan u ka fara kan mais faut pas que farata ka caya ni essence prix yɛrɛli fana ye dɛ donc f'a ka peser ɲɔgɔn kan donc ce qui fait que an bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ société de transport fɛ hali bi u ka gouvernement kɔnɔ u ka sigikafɔ kɛ ni gouvernement ye u ka bɛn ko la n'u bɛnna ko la a ka ca Ala fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ faamuya sɔrɔ ko la sinon nin fɛn in bɛna jouer fɛn caman prix kan ka sanga ni degu ni gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaaw bɛ o se la cogo min na jamana kɔnɔdenw caman ka se ka bɔ u ka kamanagan ani wari bɔta la ka tɛmɛ subvention fɛ o la dɔw ye a kɛ waati ye ka wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa kana kɛ kuma ye walasa ka degu ni gɛlɛya lase e maanifiɲɔgɔnw ma maintenant an bɛ mun ɲini jeunesse fɛ dɔrɔn faut pas que u kana ni profiter ni situation na ka gɛlɛya wɛrɛ lase mɔgɔw ma parce que n'i ye gɛlɛya lase mɔgɔ ma gɛlɛya kɔni sɔrɔ bɛna gɛlɛya su kan o sɔrɔ laban cogo ɲuman t'o la a ka ca Ala fɛ fana i tɛ laban cogo ɲuman na komi an sera an ye image minnu ye bi tile fila in na jabaraniw kan ni minnu y'u kɛra sababu ye ka terroriste dɛmɛ pour que u ka se ka sira sɔrɔ donc a bɛɛ nimisalen no bi donc an b'a ɲini jeunesse fɛ mɔgɔ si kana fɔ k'a bɛ profiter ni situation na an bɛ dugawu kɛ hali bi donc Ala k'a kɛ Mali basigi Ala k'an bɛɛ to da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ka sanga ni nin gɛlɛyaw ye kuma ni kuma minnu bɛ poyi ka bɔ ni o bɛ kɛ sababu ka maanifinw bila degun ni kamanagan kɔnɔ maa dɔw ye fɛɛrɛ ni dabali dɔw jira minnu lawaleyali bɛ se ka kɛ sababu bɔ ka kɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na fo an kan ka dɔ k'a fɔ an ka jamana ninnu kan ka se k'u fara ɲɔgɔn kan parce que jamanaw b'an cɛla déjà n'o ye Niger ye n'o ye AES jamana na Niger bɛ déjà ale bɛ pétrole bɔ a bɛ pétrole bɔ pétrole fana bɔlen a dɔw bɛ taga kɔfɛ mais dɔw fana bɛ bayɛlɛmaw fɛ yen n'u ka usine de raffinage dɔ bɛ yen ko o bɛ Zender donc maintenant o usine bɛ se ka 20 000 barils par jour kɛ en raffinage gasoil essence ainsi de suite donc je pense que jamanaw kan ka réfléchir comment est-ce que o raffinage fanga bɛ se ka bonya pour que an ka jamana saba in bɛɛ ka carburant hydrocarbures bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na pour que an ka se ka lafiya
rapidement o bolen ko ala fana à long terme wati jan kun yara fana na ka do ka fo comme a fora ko pétrole be malien a tete clé là on savait ça à fora et à recherche ou fana kela donc anga do ka fo tout ou tard fo Mali re fana ka pétrole bo o la population be se ka lafia ni pression bain be bo mo dala ko sebe donc o be ke sa obi économie be sankorota rapidement et ame domina ina fo bi do farale songo kan tajiko buna kunka gazoli ani essence ayeme ye chogo chamana do babla limenia mine kono ko baw Mali jamana kelente jienkuru kara kodo do yere babla joro mine kono baw anake sababu ka do fara dugu jego monita maya ke chogo ya songo kan ofana ba sense kan nguna jien fan were kibere kan abila kale karamo Musa Famari fe Niger jamana ka bɛn ni juin kalo tile fila tarata nye Benin jamana ɲamakura Romuald Wadani bisimilala jamana ɲɛma Général Abdraman Tiani fɛ Niger bɔlɔnbaw bɛɛ lajɛlen kun gɛn kun bɛ Benin jamana ni Niger jamana darapow ye u kun bɛ filenfala fa bɛɛ maso mine caman y'a jira k'a fɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ kun bɛ Niger jamana n'a sigiɲɔgɔn jamana Benin jamana cɛ don dɛmɛnenw na Patrice Talon ka kumaw na fanga na makura min na ne filɛ nin ye jamana kunna Benin o bi sɔn ka jɛ segi jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ Niger jamanadenw y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni Benin jamana ɲamakura ka nali ye u ka jamana kɔnɔ k'a bi jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ de segi Romuald Wadani don min n'a ka forobasegili bi kɛ kalata kɔfɛ Benin jamana kunna Niger jamana taamaden minnu kun bɛ kɛnɛ kan ka sanga ni Benin jamana ɲamakura ka laɲini ye o ɲɛkun kun bɛ minisiri ɲɛma Ali Lamine Zaini de bolo wa Niger jamana taamadenw tɔgɔ fɔlen kɛnɛ ka tɛgɛrɛ de warawarala Benin jamana de bɛɛ lajɛlen fɛ o jɔra mɔgɔw hakili fɛ Burkina jamana ni Mali o taamadenw ni nin jamana sababu AES ko fɔ a jamana kelen o kelen tɔgɔ fɔra Benin jamanadenw ye tɛgɛrɛ warawara u kun o de y'a to Benin jamana ɲɛmakura Romuald Wadani a y'a kanu ka se Niger jamana mɔ n'a ma ɲɛ k'a n'o de ye sigiɲɔgɔn jamana ye k'u fɔ kun bɛ ɲɔgɔn kɔ kabini san 2023 ka sabu kɛ Niger jamana fura dama a dan tɛ Benin jamana la Niger jamana ka k'a yɛrɛ ye a ka sɔrɔ ka bɛn jamanadenw mɔ jamanadenw ka bɔ Niger jamana sɔrɔ numu Faransi jamana o kɛn bɛ k'i kan ka ni min kɛ o ni kɛli cɛ Niger jamana ɲuguna Benin jamana ɲɛma la o don Patrice Talon k'a fɔ a fara bɛ Faransi jamana kan k'a bi Niger jamana mago sa Nigerkaw ka minisiri ɲɛma forobasegili kɛnɛ ka Benin faba la Cotonou a y'a yira k'a fɔ Romuald Wadani jamana ɲamakura min sigitɔ filɛ nin ye Benin jamana kunna ale b'a jigiya k'a fɔ nin ye dakuraw yɛlɛtɔ ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya la Abdraman Tiani jamana ɲɛma yɛrɛ fɛnɛ Niger ale min fɔra dama nati jamana ɲamakɔrɔ Patrice Talon musalaka Benin jamana kunna nin makura in na ne Patrice Talon nɔna a kɛn bɛ ka juru magaya dakurunya kelen a ka di nin jamana filaw ye sigiɲɔgɔn jamanaw Niger ani Benin u ka segin ɲɔgɔn mɔ sanni feerew ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ muɲugumaɲagaw ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Niger jamana yɛrɛ ka fɛn bɔtaw ka taa kɔ kan u bi tɛmɛ ni Benin jamana danganda de ye wa Benin jamana fɛnɛ danjɛyanfa fɛ a den minnu bɛ yen olu ka maaya fanba sirin bɛ Niger jamana fɛnɛ fanfɛla mɔɔw de la jagoko nasira fɛ Senegal jamana ɲɛma Basiru Jomayi Faye ka bɛn ni juin kalo tile galen dɛnɛ ye a ye jamana ɲɛmaayaso kura sigi gouvernement ministre 30 de bɛɛ kɔnɔ nka a yɛrɛ ka fanga ɲinitɔ Pastef min ni olu mɔɔw kan bɛ ko bi ko a y'u janfa a toɲɔgɔnkɛ kɔrɔ Ousmane Sonko ka fanga ɲinitɔ olu mɔɔw kun ye a jira ka ban k'a fɔ u tɛna ye gouvernement kura in kɔnɔ a barata wasade fanba bɛ olu de bolo wasablo kɔnɔ a ka gwɛlɛ bɛnkanfanga kɔnɔ gouvernement ka sigi ko wasade fanba tigi fanga ɲinitɔ na k'o ti y'a kɔnɔ a mana tigɛ Dawuda kan nin b'a jira de k'a fɔ toɲɔgɔnma filaw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ kɛnɛkan jaraki dosa tiɲɛ don tile kɔnɔ jamana ɲɛma Basiru Jomayi Faye kun ye wele bila a ka fanga ɲinitɔ ma n'o ye Pastef ye a toɲɔgɔnkɛ Ousmane Sonko bɛ min ɲɛmaaya la n'o fɛnɛ kun bɛ a bolo minisiri ɲɛmaaya la n'a y'o bila n'o nana don wasablo kɔnɔ ka kɛ wasablo ɲɛmaa ye a y'u wele u taara jaabi
nga u y'a yira jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi la k'a fɔ u tɛna se ka ye gouvernement in kɔnɔ u ka maa ti k'a ministre ye bawo hakilinaw falen u ma se ka bɛnkan kelen kan. Fanga ɲinindɔ Pastef ye a jira k'a fɔ u ni jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la sɔgɔmada yanfan fɛ u ye ɲininkali dɔw tɛnkun a la a ma se ka u nimisi wasa minnu jaabi tɔ. O dɔ ye an ka fanga ɲinindɔ Pastef n'a ma ɲɛ ko wasaden fanba bɛ anw de bolo. Ni gouvernement ma ɲɛ sigi kɔ ministre fanba kan ka ye anw de ka bolo kan. A n'a kɛ ɲankuma jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi ma se ka o sarati ka di u ma. Nka o n'a ta bɛɛ maa dɔw yera gouvernement kura in kɔnɔ a fɔ n bɛ ko minnu ye fanga ɲinindɔ Pastef maaw masuruna maaw ye. A b'a ta Pastef kun y'a jira k'a fɔ i tɛ gouvernement kura in nɔ. O maa minnu fɔ k'an bɛ k'u ka suru Pastef la o dɔ ye Musa Bala Fofana ye ale tora duguba kɔnɔ ko ni sojɔ ko ministiriso kɔnɔ ministiriya la. O dɔ ye Yankuba Diémé ye ale kɛra surasiya ministri ye Général Birama Diop nɔna. Jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi Ousmane Sonko ka ministri kɔrɔ caman dora a nɔna i n'a fɔ Cheikh Diba n'o ye sɔrɔko ministri ye ani Mustafa Girassi n'o ye duguma kalansow ministri ye ani Cheikh Tidiane Dièye n'o ye bɛsɛya ministri ye. Ministri ɲɛma kura Amadu Al-Aminu Lo yani daka do ministri kuraw tɔgɔw la a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ ni ministri minnu kofɔtɔ filɛ nin ye u bɛɛ ni jamana ɲɛma kumana. O kɔrɔ ye u tɔgɔ ma taa u ɲinɛmɔ k'a fɔ u kɛra ministri ye. Ko maa o maa bɛ ni kuma ɲɔgɔnya kan ka kɛ n'i ye gouvernement sigitɔ Senegali jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛma tɛmɛna n'a bɛɛ ye ka daminɛ fanga ɲinindɔ Pastef ni a ɲɛma Ousmane Sonko yɛrɛ la. K'ale bɛ segin jamana ɲɛma ka dakuru ɲɛ kan n'o ye k'a fɔ a ka ka Senegali jamana a ka ɲɛta ka bila fɛn bɛɛ ni sanjɛ. N bɛ fanga ɲinindɔ na n tɛ fanga ɲinindɔ na k'ale bɛ segin o dakuru ɲɛ kelen in de kan. Kɔni mana tigɛ da o da kɔni nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi kɔni terima filaw fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi n'a ka ministri ɲɛma kɔrɔ Ousmane Sonko. Fɛn min dora sa maa b'i yɛrɛ ɲininka de yala jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi fanga ɲinindɔ Pastef tɔnden do wa jamana ɲɛma yala wa min bɛ se ka to a bɛ lafiya a ka kuma kɛli la jamana ɲɛma yala wa wale kele a ka fanga ɲinindɔ kɛmɛ a ka fanga sina ye de. Politiki bina ko jateminɛba caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ don nataw bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Senegali jamana kɔnɔ fanga labaaratɔ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ a ye sarati k'a sɔrɔ ka bɔ Bani Israɛla jamana ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu ni Libankaw ka Hezbollah maa ɲɛmaw yɔrɔ k'a fɔ mugu mankan bɛ da u ni ɲɔgɔn cɛ. Axios kunnafoni di so Ameriki o de y'a jira k'a fɔ Donald Trump ni Bani Israɛla jamana ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ nɛgɛjuru k'u bɛ sira fɛ k'a kɛra kuma gɛlɛn ye. Kunnafoni di so caman y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump a sira yɔrɔ dɔ la a ye Bani Israɛla jamana ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu dɔgɔya ko a ma ko yala ko fa t'a fɛ ka wuli i la kɔni. Nka o n'a ta bɛɛ hali ni Donald Trump y'a jira k'a fɔ a ye sarati k'a sɔrɔ ka bɔ Benjamin Netanyahu ni Hezbollah maa ɲɛmaw yɔrɔ k'u bɛ mugu mankan da u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛda rɔ mugu mankan ma da Bani Israɛla bɛ ka Liban faaba Beirut worodugu yanfan bunde cogo min a bɛ ka bunde ten fo a kɛra sababu ye Liban faaba Beirut worodugu yanfan maaw y'u sigiyɔrɔ bila. Iran jamana yɛrɛ o dimine bɛ k'a jira k'a fɔ sarati k'a dira a ma ko mugu mankan bɛ da Iran ni Ameriki cɛ k'a bɛ da fana kɛlɛda tɔw fana ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛɲɔgɔnmaw n'o ye Bani Israɛla ni Hezbollah ye ko nka o fɔ ni bi cɛ ko Bani Israɛla bɛ ka Liban jamana bun Hezbollah nɔfɛ ko Iran jamana laban a bɛ wuli ni mugu ye Bani Israɛla jamana nɔfɛ ni Bani Israɛla ma dabila. Ameriki jamana ɲɛma bɔlɔlɔ na sira fɛ trɔche social a ko ani ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la ko sarati k'a dira a ma k'a fɔ Bani Israɛla kɛlɛcɛw tɛna taa Liban faaba la Beirut bilen Hezbollah nɔfɛ wa hali minnu kun bɛ sira fɛ ka taa Liban faaba la Beirut k'olu ye nɔngɔnkari kɛ ka sigi.
Axios kunnafoni diso Ameriki o y'a jira k'a fɔ maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ k'a sɛbɛkɔrɔ gajana. Bawo ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a laban dimina Benjamin Netanyahu kɔrɔ ban Israɛl jamana minisiri ɲɛmaa ko fɔ a ko a ma ko kɔri fatina wulila dɛ. K'i bɛ ka mun de kɛ nin ye? O tuma i kunkolo tiɲɛ mɛn wa? Ni ne tɛ ɲaman b'a sɔrɔ i donna kaso la. Ne bɛ ka ɲɛ i mɔ di ko Donald Trump kɛnɛ kɛ ka nin fɔ ban Israɛl jamana minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu mɔ nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ko a y'a yira fana k'a fɔ ani Hezbollah ma ɲɛmaaw ma kuma dani da nka ciden minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko sarati ka dira ale mɔ ka bɔ Hezbollah yɔrɔ k'a fɔ mugu mankan bi da ani bani Israɛl cɛ ko bani Israɛl tɛna Hezbollah bon wa Hezbollah fana tɛna bani Israɛl bon nka kunnafoni nasira wɛrɛw bɛ yen minnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ mugu mankan dali Hezbollah jɛkulu ni bani Israɛl cɛ a bɛ tali kɛ Liban faaba Beirut worodugu yanfa de kan. Ni bani Israɛl ye Liban faaba Beirut worodugu yanfa bonni dabila ko Hezbollah fana bɛ tajuru sara bere bolo dali dabila ka ɲɛsin bani Israɛl mɔ. Liban yɛrɛ kɔnɔ sa Hezbollah a ma ɲɛmaa min bɛ wele ko Hassan Fadlullah o y'a jira k'a fɔ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Bani Israɛl ka Liban bonni yɛrɛ de dabila. Bani Israɛl kɛlɛcɛw bɛ Liban fan o fan fɛ u bɛɛ ka Liban jamana bila n'o kɛra Hezbollah fana n'a dabila. Liban jamana wasabulon ɲɛmaa sa ni o ye Nabi Berri ye. Ale y'a jira k'a fɔ ale ka laɲini de ye mugu mankan yɛrɛ de ka da Hezbollah ni bani Israɛl jamana cɛ. Ameriki ni Iran bɛ n'a na o ma bɛn a na o mugu mankan yɛrɛ de ka da Hezbollah ni bani Israɛl cɛ bawo ni u bɛ ka tiɲɛ Liban. Wall Street Journal kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ Émirats Arabes Unis Arabu jamana Ameriki jamana ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ a tun bɛ Ameriki jamana dafɛ a tun bɛ bani Israɛl jamana dafɛ wa ko k'a fɔ dɛmɛ min don ko fanga janfɛ dɛmɛ k'o tɛ dɛ ko Émirats Arabes Unis yera kɛlɛ yɛrɛ bilennen de rɔ Ameriki jamana ni bani Israɛl dafɛ ka Iran jamana bun wa ko ni ye gwɛlɛya o gwɛlɛya ye bi Arabu jamanaw nɔ n'o ye sɔrɔko gwɛlɛya ye ko Émirats Arabes Unis kɛwale de y'a se Arabula jamanaw mɔ. Wall Street Journal kunnafoni diso ko Émirats Arabes Unis a ka kɛlɛcɛw yera Ameriki jamana ni bani Israɛl kɛlɛcɛw dafɛ bundeli la tile 40 kɛlɛ in nɔ u ni Iran cɛ ko bundeli sigiyɔrɔma 10 ɲɔgɔnna kɛra Iran dugukolo ka Émirats Arabes Unis sanfɛ kɛlɛcɛw fɛ ko wa hali a fɔlen ko ka mugu mankan da avril kalo la Ameriki ni Iran cɛ ko susuli dɔw kɛra k'o bɛɛ kun ye Émirats Arabes Unis Arabu jamana ye. Wall Street Journal kunnafoni diso a ko Ameriki jamana surasiya ɲɛmaaya so ni bani Israɛl jamana surasiya ɲɛmaaya so o ni Émirats Arabes Unis surasiya ɲɛmaaya so kun bɛ kunnafoniw falen ɲɔgɔn na yɔrɔw minnu kan ka bun kelen kelen Iran dugukolo kan u y'a bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Kashim Guna Iran ka taa se Abu Musa mɔ Iran ani Detroit d'Hormuz ko a jibolo tajibondon daga yɔrɔw minnu bɛ Bandar Abbas Lavan ani Asulu ye ko nin bɛɛ bonna Iran jamana kɔnɔ wa ko Émirats Arabes Unis Arabu jamana kun bɛ nin bɛɛ bonni nɔ o de y'a to Iran jamana fɛnɛ ka bundeli caman kun bɛ yen ka ɲɛsin Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔw mɔ u ɲɛsinnen kun do Émirats Arabes Unis jamana de mɔ yani mankan kun ka daminɛ Ameriki ni Iran cɛ Arabu jamanaw minnu bɛ Iran jamana dafɛ u bɛɛ lajɛlen kun y'a jira k'a fɔ u tɛna jɛ ni a ye Ameriki jamana surasiya k'i to u ka dugukolo kan ni ka wuli sani dugu cɛ ka Iran jamana bon o de fɔ n kun bɛ dala kɛnɛ kan nka sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ Émirats Arabes Unis kabini a fɔra ko kɛlɛ dadonna a y'i den ka fara Ameriki jamana ni bani Israɛl kan o de y'a to Iran jamana n'a ma ɲɛ k'a t'a kunfɛ a ye dugu caman bon Arabula jamana dugubaw la k'a daminɛ pankuru jiginkɛnɛw na ka taa se tajibondow mɔ Iran jamana ye mugu 2,800 ɲɔgɔnna de fili Émirats Arabes Unis kelen kan Saudiya jamana o kɛlen k'a ye k'a fɔ ko bɛ ɲini ka taa ka dangɛ o y'i den ka kuma Ameriki jamana ɲɛmaa fɛ k'a fɔ kɛlɛ in laban kana na walankata ka don Saudiya ni ka Saudiya jamana ka sɔrɔ ko nɔɔni ko Saudiya jamana ma ɲɛmaaw labanna k'u ka nisɔngoya jira Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaaw la k'a fɔ u bɛ nin min na nin ye
a kuma laban tɛ taa ka Saudiya jamana da bawo fadenya min bɛ Saudiya jamana ni Iran jamana cɛ o dɔnnen don ka kɔrɔ silama diinɛ bolofara filaw u taafanw tɛ kelen ye o fadenya bɛ u cɛ ko Émirats Arabes Unis don bɛ ko min nɔ nin ye k'a laban tɛ taa ka Saudiya jamana da k'a ka dansira la a ma ladɔnniya k'a fɔ Émirats Arabes Unis a donnen kɛlɛ lɔ Amérique jamana ni Bani Israël fɛ ka Iran jamana kɛlɛ a ye tiɲɛniba don a kun ka sabu kɛ dolari wari miliyari 100 ani miliyari 20 o de taara ka Émirats Arabes Unis da o tɛmɛnen kɔ a ka duguba filaw ma ka di munumunu zalo la maaw fɛ minnu bɛ damu ta yaala la diɲɛ ɲɛfɛ n'u k'u ma ko tourisiw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Dubai ye maa fanba kuntilenna ye bi diɲɛ kɔnɔ Émirats Arabes Unis duguba filanan ye Dubai ye a duguba fɔlɔ n'o ye faaba ye o ye Abu Dhabi ye o pankuruw minnu kun b'u kunda Dubai ka olu caman sen zumayara ka sabu kɛ mugu filitaw ye ka bɔ Iran yanfan fɛ. Ka segi ka aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bawani bɛ kɛ sababu ka dansigi bi baŋa kunnafoni sɔrɔ la an sera ka min fara ɲɔgɔn ka bɛn ni kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ ka fɔla ka bɛɛ ani basigi na faso Mali kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan wɛrɛw ma a ka mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.